inye do de ikabalima sunna jugudo ate sunna fe ko banni do kera fe ko emeta banni yoroina o ko fe ni ena benna aya datige ela ko e yakataw ke olawa ni mogo min na sabatira bidiya de ba bolo abe bidiya de la bidiya min bangalendo fana ka sunna koniya ka bila kene ka ibi konanjare ka ye folo balimaya konona na ebe gerala de ka konanja ka ye ka masalahu ka ye ka konanja ka ye ka wele kata alama ka wele ka bo bidiya na ni sunna koniya ni ala ya ke ayika konanja mina akandara oye herai ciren ko ali ibn abi talib ma akoni ala ye mugo kele nala ya kandani sababu ye o kausa nyame bile donc hada madin fana ni be dawala fana ye sunna famu fana ikanka damina fen folo munu ya kiddu sukun firawu ye ka konanja ku ye benye folo ika kabila wanzir asira takali aqrabina ika balima suru ika wulude makara folo ki ka konanja ni ka yire jija beke wulude folo donc ni konanja on ful ko fe e ka yire jija ko fe ise ko damayira be I desera ala wala akoniya iddu sukun kono abe bidiya min abe sunna koniya min no sababu la akoniya iddu sukun kono kana kanu iddu sukun kono mais comme min sundu tukuni balima ya munon bani nyogon ce jinya ko la ini abe ulu ke nyogon fe mais min ye dina koy ube wakati be abe yele nyogon fe abe ni sonja nyogon fe ibode tigala ni desera la pew mais kabila ko to ni sinji ko to ni jinya ko to min bina ce ina bo okay ni banni kera fe mo bana mo min ni ewa silama kankata ka kabura abolento dina kono abolento islamia kono silama de do nunu na nyogona kera bolu be se kata abo ke nyogon fe adola kito o fana la nane be nunu o ke nyogon fe la dondo la ba fana kanda ka dusukum magaya minni oyo ko sugu ke ko alebe sunna kono ya e manne si hakke ay folo ube direti har banni min kera bolo eteta o be do faraka cinyali de kakata wala to surebe konanja kayre ni desera la donc min ye dina ko famfelala iba ko idusukun kono ina tesiga dina baroke pour akanata dina doya ka sunna doya mais ni sinji ko ni kabila ko ni ko sugu min nya soro jinya kola balima yayin nkoso ibe se ka minke iwo kai la kito kulu fana ke obe ke sababu yere dondo la ka fana dusukun magaya pariye pariya be ko ni nya fo chome misali la eni mugo do ka pare ke karasa ni sera kan ni ndungunu be du nyewa kelendima ni ma she ka du fana be wa kelendinema wote ni nya haramude nimbe do doni ke ko nimbe do aya kuno wala taakulu amwalakum bainakum bil batil kwa kana nyogon na fulu duani nyogon che ningalone ninte benni nya haramude nin koso afulana abesega qataruni danje se mogoma anya dowye kanto burusula demisenara ube biskitim paketa ko ni sera kan nim biski pakin do mbe boli kata yamfe sana nkana niya beba biskitim pakke aba kunu fo atara abeta bala gonona alaban be ke fonu ni nyaaji boya bolo oye na kasara la sirema khataru bara danje bala kasara bala et puis haramudo ka nyogon na folo du fo atebe balo bon ni hari halala ka kala anya fo chogo mi doni ko haramudo janko naye o pariye naya ke haramu de la aka haramu ya be geleya wala
folo aya ke haramu min aye nyogon deme haramula fulana aye ko min yere ka aye nyogon na folo dufu haramula tebbe donc ni nyogon pariye nanye ninfo do be se kata dilo abubakar ka qisala faris ni urumi ka kele donc kulbatu urumu fi adina urume wulu den tunyen nasarawe faris wulu e bori batolawde ni faris ni urumi kele la dro ni faris nganyara makka mushriku be ni sonja bon urume de ewa fagara silamu parce que silamia fana ni nasaraya kasuru kateme mushrikiya ka silamu fana be ni songa bo kafiri do nana abubakar ma ko faye ko farash ko aye fanga suru urumi ka be ni sonja nay abubakar siddiq fana aye sanjato de fois ko ewa ni sa hake ni obeke wakati ni urume fana be no ma farasi sampela soro ne be nindima uye pariyeke abubakar ko ma nini sani ni wakati ni urume fana ma farasi sampela soro ne be ni hake dima no ma sampela soro ewa e fana ebe hake dine no ye sampela soro no mu sampela soro ne be nindima no yu sampela soro fana be nindi paritewa men ninkera dina ko de kama nin dilolembe dina ko de la odi ato hari Sheikh Albani tumami do tara qur'ana musabaqa dilo nin qisa la ko nin qisa ani musabaqa kelaw be musabaqa ken hakilina minye ani abubakar ye pariye ken hakilina minye ube hakilina lawa uti al hakilina abubakar ka hakilina ne kan ni sonja ni dina de dina ewa tigu ka sankurtani nu kan ni sonja de ni ewa ko musabaqa tigu chaman ben ni sonja wori minalina kan ni sonja ni jinya de soro nye mobili soro akuti hakilina kelena wala ni do tara ni fo nanko pariyete be parce que hada madum beta dilo ni hadisa sugula abubakar fana ni mushriku ye pariye ke farasi ni urumi kelela donc oni ni te kelenye o ye dina kode ani awbe jinya ko minna ube janko kake ko haramure no ko kelewunte bo harika pariye oka koddo ko nin leste bora jamana la alebe sawasa na ma bo jamana la do imbasa nimbe haramu kelinda tebbe atedde pariye kake nununka parce que ciden ka hadisa dobe ciden yere delila munun kere ni ote ciden ko la sabaqa illa fi salas akum mo kana pariye ni nyogonda ke ni fen sabate so ka boli ka nyogonda ke ka so antrema jahadu minaw dero ube nyame ko boli ko antrema jahadu minaw dero ube tege jani binye fili ka antrema ke jahadu minaw ciden ko ka nyogonda ke uluna ka ewa antrema uluka ka nyogonda ke ulula ko ulu yetilen ko minye nyogonda dagara wala wori kadda akome na bora ni sabala ate daga nyogonda sikake aka worida wori ato doni ke bawo do bolo har qur'ana musabaqa nunu ani doni masala musabaqa nunu ate daga nyogonda kake wori kadda doni ke bawo do bolo ko parce que cide nye kere ale ke nin sabadurne la sabaqa illa fi salas aya kere ka daga wori koni kadda tilonkela cide nya danni sabadurne ma wori ato doni ke bawo do bolo ninni sabate ate daga nyogonda kake foila ka wori mina mais mun nye ibn qayyim ani bunte menu na nyogona wulude ko doni masailaw fiqh bonda doni masailaw be qur'ana musabaqaw nyogonda ke mogoni nyogon ce qur'ana musabaqaw la ko doni ye jihadu dode ko parce que ala ye jihadu ni doni fara nyogon ka aya kelen kono suratu tauba kono ko wala doni ye jihadu dode ko doni masailaw la ube qur'ana musabaqaw la ko abed daga nyogonda ka ke wori kadda bun khaymu nunu yenni fo ini bunte mi nunu o yere bema biaka me doni ke bawo doba ka doni masailaw dina doni masailaw be se ka doala ni ote fe ngore shite se ka doala wa alaykum salam
Bon, ni ɲɛ min ɲininka ko ka bɔ Afiriki ya ka to Faransɛ jamanaw la jamana kɔfɛ kɔgɔji kan ko bɛ taa garijɛgɛ ɲini ani nafolo ɲini la k'o bɛ cogo di Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Majmu' Fatawa al-Kubra Fatawa al-Misriya o fana n'a ka majmu' min ye jiju 35 tɛ kelen ye u b'a fɔ nin ma Majmu' Fatawa al-Kubra a y'a fɔ a kɔnɔ a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ yɛlɛla ji kan yɛrɛnankanfɛn kɔnɔ yɛrɛnankanfɛn min kaliba ka caya mɔgɔw bolo ni donna nin na ni Ala de mi tanga k'i kisi i bɛ se ka to ji la a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ yɛlɛna baji kan ni o yɛlɛna cogo de a ko Ala ka an n'u tanga Ala ka n'u kisi a ko ni tora baji la e y'i yɛrɛ dɛmɛbaga de yɛrɛ fagali la e y'i yɛrɛ dɛmɛbaga yɛrɛ fagali la a tɛ fɔ e ma ko seedisu dɛ parce que e ye yɛlɛnankanfɛn min ta Ala sɔsɔ de don i kɛri yɛrɛ dɛmɛbaga ye i yɛrɛ fagali la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah y'a fɔ nin cogo la ni mɔgɔ min yɛlɛna ji kan yɛlɛ cogo min kaliba n'i bɛ to a la de a ko yɛrɛ de yɛrɛ dɛmɛ yɛrɛ fagali la a y'a misaliya ɲɔgɔnna fɔ burusiw la mɔgɔ minnu bɛ ɛwa ni sa b'u bolo u bɛ sa dɔrɔn u yɛrɛ kan na ko sa fura bɛ olu bolo a ko ni mun n'a ɲɔgɔnna ni mɔgɔ min ye sa mina wala ka to ka meleki yɛrɛ la a bɛ boli bɛ tɛrɛn kɛnɛ a y'i k'i sara i yɛrɛ dɛmɛ yɛrɛ fagali la donc a bɛ ninnu fɔ an bɛ min fɔ nin ɲɔgɔn ye dɛ ji taali min filɛ nin ye u tɛ taa jihadu la u tɛ taa dɔɔni ɲini la foyi tɛ taa ɲini ni diɲɛ tɛ o diɲɛ yɛrɛ i ma n'a sɔrɔ i man t'a sɔrɔ i ma ne t'a ɲini haramu la i ma ni Ala nin bɛ yɔrɔ la n'a ɲini halala la o bɛ nin ko fila de nana donc ni mɔgɔ min ma yɛlɛ ji la ji kan an bɛ min f'u ye ni mɔgɔ o mɔgɔ yɛlɛna nin ji de kan i sara a kɔnɔ i sara a la i kɛri yɛrɛ dɛmɛbaga yɛrɛ fagali la mun na an t'a fɔ mun na m'a fɔ k'a tile i yɛrɛ faga parce que dɔɔnikɛbaw ko nin n'a ɲɔgɔnna a tigi ma yɛlɛ ji in kan fana pour a ka sa o tɛ ale yɛlɛn'a kan a ka kisi de o de y'a to dɔɔnikɛbaw ka kuma nacogo ka kɔlɔsi kosɛbɛ o de y'a to Sheikhul Islam m'a fɔ direct i ye yɛrɛ fagabaga ye a ko i kɛri yɛrɛ dɛmɛbaga ye i yɛrɛ fagali la parce que e ma yɛlɛ fana pour i ka sa ni mɔgɔ min ye fɛn dɔ marifa tile a yɛrɛ la pour a k'a yɛrɛ faga sara nin ye mun ye yɛrɛ fagara mais e m'a dɔn ji in kɔnɔ pour i ka sa e dɔnna i ka tɛmɛ de i ka kisi de mais n'i tora a kɔnɔ n t'a fɔ i yɛrɛ faga dɛ i kɛri yɛrɛ dɛmɛbaga ye i yɛrɛ fagali la dɔɔnikɛbaw y'a nati nin cogo la ni min ma yɛlɛ an bɛ nin f'u ye et puis tɛ compter comme seedisu ni silama de ye dɔrɔn ni tora ji kɔnɔ silamasu de ye duwawu bɛ k'i ye sali bɛ k'i kan silamasu de ye an bɛ duwawu k'i ye an bɛ sali k'i kan yomalikama dɔ e ka ko tɔ bɛ ni Ala cɛ o la n ye karamɔgɔ dɔ ye a ye nin jaabi a ka jaabi cogo in diyara n ye kosɛbɛ ale y'a jaabi cogo di ne y'a jaabi cogo min m'a jaabi ale ko ni mɔgɔ o mɔgɔ dɔnna ji la e ma yɛlɛ fɔlɔ dɛ mais ni e ko e bɛ taa ji de kan anw b'a fɔ ni dɔnna i yɛrɛ faga an b'a fɔ i ma i ye yɛrɛ fagala de a ko mais ni mɔgɔ minnu tora la kaban an tɛ dusukasi fara dusukasi kan an bɛ duwawu kɛ wulu ye an bɛ duwawu kɛ wulu ye Ala bɛ yafa wulu ma cogo min silamɛw de don an bɛ duwawu k'u ye parce que u tora ji la ni an tora k'a fɔ olu ye k'u olu y'u yɛrɛ faga yɛrɛ fagalaw de don seedisu tɛ baraji t'i ye bon a ko an ye dusukasi fara u ka mɔgɔw dusu kasira n'an sagira ka nin fɔ u ka su ye fana dusukasi fara dusukasi kan a ka kuma in sahalen don a ka ɲi ni ma yɛlɛ an b'a f'u ye ni yɛlɛla ka ni sara i kɛri yɛrɛ dɛmɛbaga yɛrɛ fagali la e ba i tɛ compter seedisu ye fana mais ni minnu tora la kaban an bɛ duwawu kɛ olu ye silamasuw de don minnu ye silamɛ ye u la silamasuw de don an bɛ duwawu k'u ye Ala ka yafu ma Ala k'u ka junubu yafu ye taali sen kan minnu bɛ cɛncɛn fɔ a kan n y'o fɔ kutuba kɔnɔ m'a jiba yen u ko ni nafolo ɲini dɔw b'a ɲini kosɛbɛ fo u bɛ don taama wala taama minnu ye dansenw ma m'o fɔ kutuba kɔnɔ Buna Rajaba b'o fɔ o sensen fuga b'o la
ibe kungo kono nata kungo kono na me jite foite dumuniti bolo mi nogoni kungo be do faga sense fuga inkai do kungo kono fembudu don aw beta bila mogo do ka kungo kono nauna parce que kungo kono burusu mogo do be ciden ko aljafa dusu njabu la ka teme duguba mogo ka o beta be kungo kono sigi bagaw do ma u kani jole makka marafa tila ki faga yornin kele do bolo kam murutru la ki kono fara ito nyogon jole nyana to bolo foye parce que burusu sigi bagaw do be ciden ko dusu kun jalen o do fana bu tugu soroye donc a beye danger ni qataru inde ni tera kungo kono na ka kungo kono janjota minyi ma qataru e jite e bolo dumunite e bolo ete yere nan kan fen ka ishe abe ko klende ni sara lay keri yere deme ba yere fagalila kasoro salima ke foyi fana kama ne jian kote ambe alla delanka jamana ala ka dia komi anka jamana nyema yere ya fa ka kuma kono chogomi ako jamana imbena dia tungaranke be dogoya ambe ala deli afule kan nin kuma min fala ka barka dola alaka ka kuma in sabati ka barka dola nin jamana kashe ka shiso te no bara dawda yele jamana in kadiya a maliyen segana de maliyen segana na fulo ko fede sayam modeli ni geleya suguni tora sugu bebe maliyen soro na fulo kama ni afana kunye munye mbe bange bago balo fenwere mu fana dola de nka sinjin ni nka balima ambe nyana ma ya chogo minna barate jamana kono na fulo soro sira sigi sira jamana kono ni mata ko fede mba fule mfa fule mbu balo chogori ode fana ye mo be bla kata tungala de ngani anyuma ni sinji balo ni balima balo ani mfa balo mfa koro balo mbalimo balo li mba balo li ode mo bla la koy ni barate jamana kono ambe ala dele ala ka bara daw dayele jamana in kono ka jamana in dia kuma ya fo chogo me kum mali laba mugo benan segera la ko ke an kana ta mugo fe mugo de kana an fana fe kana nafulu nyiniya an ka jamana ka sabata kono shi soto kawuli mali un tora ji kono marafa kise donu law kono farala tasmo donu la ku jani ambe ala dele ala ka mali mbo ola ka jamana dia ka fere ka yurwa ka dun ka fani balo cogo nyuma ala ko sabata nyene jamana kono ay wambali mo nanye tawhidi tafana ka fara sababu ka nanye tawhidi tafana ni jamana nye tawhidi ta haqiqa ubi hara be ma se kata de me dawa kera jamana mo chama ye tawhidi ta ka ciden ka sunna famu anya baraka na la famu sarafu sare abediya koy ka faru ka yire jijaka abediya de famu be yire jijam min na doni ke bawa fana ka cesri de ulube muyembe la jamana ka dia nu dia sababu ye dina sababu min fana be jamana dia komi saudiya diara muhammad ibn abdul wahab ani muhammad ibn suud bolo la chogo mini tawhidi afana ka jo aka wulele ke kata tawhidi ngam ka farani sababu kala allah fana na bo gele yani deguna ala ko kanya ya rabbi bon ko silama munun bu dewnde ndo école nta e balonta école be chogodi abdul muhsin abadi nyinin karanina ako silama de bara wore nyini bara dagale wore nyini i kana donina silama den ka bara dagale wore nyini kana do balonta barala e fana ka bara dagale wore nyini denye kana do balonta na ambe min fo yewde ha bon kunyini kalina na chogomi ko ba fe kalimamita bo almami mo fula dobe aka bombosi di fini be jigi doyi alebe sigireti mi ukanka jonta bo amba fode ayen nin fula be bila jinya yoro shite ni almamite soro nate almami soro bi min te sigireti mi ate bombosi de ate fini jigo almami be soro ayen nin fula be toye ni misiri koni de amba fe kalimami de nyini
mogo ye fasire anta ke misiri alimami min kalla halakkanyi atilelendo jahiru la kalla halakkanyi abode nyin hari na ka qur'ana kalate nunumbo sigireti minna ka ke qur'ana durusi bagaye fasiri e wa bombo sidila fini fufula ka ke qur'ana kalambaga ngana yede qaru yede min nim mogo wore be soroye qur'ana harafu konite tiya bolo me ka qur'ana kalate numbo me harafu koni bena na chogola atilelendo ayewde nyini ako ke akali mami aka sigireti minna intoye aka bombo sidila intoye aka fini fufula intoye ayem motilelende kai don ke ba kode ni nana misiri dola wali mami talendo kaba e alimami do soro misiri la a bombo sidileno a fini jigileno o be abe sigireti mi salli yoro worete e bolo a dagara ika salli wali mami ko fe fasiri de abe fasira minna ka junubu baka e ka salli sahalendo e ya soro de o ya alimami soro yede ibe salli fasiri ko fe ni nani alimami worete bolo aka fasira junubu baka mais ni misiri de bambulambe alimami de nyini ante fasiri takakai ambe motilele nyini ambe min fo ay sigreti minne bombo si dila fini fula yen nim fula be toy aka motilele nyina ka ka alimami harina ka qur'ana te nonumbo sabu ko muso do nya nyininka ko cedo ko alayya me wajulu kila doma akoni ce muso bi bolo fula sabanani ko adagara ika muso doye aya aka don fere aka sina muso ma ce beta sina muso fe doye bido mbila ne lawu ma don ni manyinin ka de nte kumuka diretite uye bido cinema fo sinya fula kinto ba muso korwa ban yoro la burusu irela karamo ko mba fo ko adagara sina muso aka don fere aka sina muso ma beta be siafe misali la nu be na waduru de nimbe waduru dama aka su beta oshi sina muso fe ube ni musakani do nana ma akata ka sunna muso fe awa denkundi do nana nema konyo do nana nema makobe wori dola bi nka su imba ferema puru ibe mindi ne fana bo kin ka musakani je kata sife ako basitala abise kate anyin kali tari ma burusula ni koko nani masani ne ka kumala folo mba sege de folo parce que mba do ni masaila abe kitabu min kono kitabul fiqh ala majahib al arba kuma en bode kono mais alayya fo chogo min uluma fo chogo la de ni sina muso ni bi ka don fere i ka sina muso ma e kelen hakete si soyi chebe tika sili min kife i kelen ka hakete o e ka hake bala che ka hake bala chebe jena yede alfiqa ala majahib al arba ya fo chogo min foyi chede ka jenay ni che jenana yede donc ibe awa afera ma chebe ta siafe mon ni ko ni che ko har ni don fere binne mako bala ka shi ede fa be bo atese kanya bar sarati yede che ka jenay donte ekkelentai ini ka chere jendo ale de ka hakedo aka hakke bala fo ale de ka jenay nama jenay ate daga akake ni che jenanai nyaaye fiqh ala majahib al arba har bintumba segelila purun ka sege ni ne kuma ye nin kitabu late iba soro majahib do de yafo me siga kuma yi sahara uba masaha obe hatage ka mufti bawde ka kuma ye ola munum be kuma masaila ra ku fara nyogon ka me nyaaye nin togo koni la folo awa kitabul fiqh ala majahib al arba me sarati bala chede ka jenay ni che ma jenay ya kese kake سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك